Mali wasade muso ye kunnafoni tɔsigi dɔ sigi sibiridon wasa k'u ka hakilinaw di jamana ka sigi fɔ ba nata ko ɲɛw kan amina kuma ale kan bi don kibaruba kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ ye dɛmɛ ni dɛmɛ kalo hukumu kɔnɔna la jonjo taara ka di denmisɛnnin 120 bɔyanko minnu bɛɛ lajɛlen falatɔ ye amina kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ taa jamana kɔ kan ani jamana kibaruya misɛnmanin wɛrɛ di aw ma ladiriya kɔnɔna la. NFTV jabarani filɛba ani su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan togodaw ni duguba kɔnɔ n'aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati na ani sojalen bɛna aw ye bi ko kura waasa ka aw kunnasirilen bɔ Mali kibaruya ko la n y'a fɔ kibaruya bakurubaw la k'a fɔ an ka Mali wasaden minnu bɛ n'olu ye musolakaw ye olu fana ye tɔsigiba dɔ kɛ sibirido an ka jamana kunnafonidilaw jabala la Bamako jamana faaba la u ka kibaruya den tun bɛ tali kɛ jamana bɛna ɲɔgɔn hakilina ɲiniba min kɛ n'o ye dialogue national inclusif ye bɛɛ ni basigi yɛrɛ bɛ sabati jamana kɔnɔ cogoya min na a tun bɛ tali kɛ o kunkan kɔrɔfɔw la u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye kosɛbɛ olu wasaden musow jɔyɔrɔ ye mun ye u haminaw ye mun ye u bɛ laɲini jumɛn kɛ jamanadenw fɛ ani jamana faamaw fɛ waasa Maliko in bɛ se ka don da ɲuman fɛ ka bɔ da ɲuman fɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw kɛra kɛnɛ in yɛrɛ la kolo girinbaw ye nka kɛnɛ kanna na fana anw bɛ kɛnɛba bɛɛ lajɛlen k'a ma fɔ an kɔ an ka jatala Baɲɔ Jɛnɛpo ka fara a ka kuma galamatigi Fatumata Kuja Kulubali ka olu tun bɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni sigi waleyara wasade musomanw fɛ walasa k'a yira diɲɛma la musow jɔyɔrɔ ye min ye sigi ka fɔ min bɛ sen na n'an b'a fɔ ma dialogue national inclusif ɲɛbila baaraw kɔfɛ ani Mali jɔnjɔn dali kɔfɛ Madame Haidara Aissata Sise n'an b'a wele ko Chateau ale ye ɲɛfɔli k'an ye sigi in kun kan. Nin kɔni ye conférence de presse dɔrɔn pour que ka weleli kɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in an b'a la kɔrɔlen dɛ mais bɛɛ bɛ baara la i ka circonscription kɔnɔ mais sisan ne ko n ko an k'a kɛ baaraba ye an ka jɛ muso fɛn fɛn ye député ye an ka taa association musow bɛɛ nɔfɛ an ka taa muso maires bɛɛ nɔfɛ an ka taa fɛn fɛn ye muso ye an ka taa nɔfɛ an ka jɛ k'a fɔ cɛw ye k'an b'u deli an sɛgɛnna. Madame Haidara Aissata Sise Chateau tilala ka musow jɔyɔrɔ fɔ an ye bɛn sabatiliko la. Malienw sɛgɛnna mais jɔn sɛgɛnna fɔlɔ sɛgɛn ye musow fɔlɔ ta ye musow sɛgɛnna musow denw de bɛ sa muso cɛw de bɛ sa musow kɔrɔw n'u dɔgɔw de bɛ sa musow yɛrɛ bɛ violer fɛn bɛɛ bɛ da muso kan o tuma na an musow fɔlɔ musow bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ tuba bɛɛ pour que mɔgɔw ka bɛn munna sisan an musow fana tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ n'an bɛnna an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ mɔgɔw ka baganw bɛ minnu la an ka sɔrdasiw bɛ sa su ni tile hali kunu min sara 50 ni kɔ est-ce que an bɛ se k'an sigi ko lajɛ wa fo an ka wuli k'an jɔ ni musow y'u jɔ wallahi bara cɛw bɛ tugu an kɔ. Hakilina jiginna an b'a fɔ ko sigi in kɛra walasa musow jɔyɔrɔ ka se ka fɔ bɛn sabatiliko la wa ka musow wele u ka se ka na k'u jɔyɔrɔ fa walasa bɛn bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ani yiriwa. Tabarikala ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ dɛmɛ ni dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli la o kalo kɔni kuncɛra nka baaraw kuncɛra ni kɛnɛba dɔ ye min bɛ ɲɛsin funangɛni minnu bɛ n'olu ye falatɔ ye minnu somaw kɔni tɛ yan na o denmisɛnnin 120 bɔyanko olu kɔni taara ka kalaturu olu ka ko la ka se ka kalan in kɔfɛ fana u ye jonjo ta ka di u ma n'o ye sɛbɛn dafa sɛbɛn ye min yɛrɛ b'u ka kalanko ninnu sɛmɛnciya baara ninnu kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ procédure fɛ olu ni an ka ministre min ɲɛsinnen don baara ko o ma olu dɛmɛma jɛkulu kosɛbɛ min ye dɛmɛ kalo a denbaya dɔ tun bɛ cɛba in bolo n'o ye Ibrahima Jawara ale fana tun bɛ kɛnɛ kanna na waasa k'a ko sɛmɛnciya a jiginyɔrɔ fin min y'an bɛna taa daɲɔ ka fara Umaru Tarawele y'an ka jatalaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan. Ka bɛn ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ta ko 25nan dɔgɔkunna na ye minisiriso mun bɛ yen n'ale ɲɛsilen don dɛmɛ ani dɛmɛ ma ani minisiriso min ɲɛsilen don baara ani baaradege ma olu ka dɛmɛ kɔnɔna na kalanso min bɛ yen n'ale bilalen don ka denmisɛnw dege baaradege kalan na n'a bɛ wele ko prosège ale ye sɔrɔsi denmisɛnnin 120 kalan bolola baaraw degeli la minnu tanyala u bangebaaw la kɛlɛ la n'u si b'a ta ka daminɛ san 18 ka taa bila san 30 la o hukumu kɔnɔna na u y'u wele ka na sɛbɛn d'u ma mun b'a yira k'a fɔ u ye kalan ninnu kɛ a kɛcogo la ani ka baarakaminɛn d'u ma mun b'a to u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ
k'u bangebaaw dɛmɛ. Salasiw mun taɲana jamana kunko la o denmisɛnnin kɛmɛ ani 20 olu le formera carrelage la, plomberie la, staff la, électricité la pour que sini u ka se ka baara kɛ u ka se ka na u balimaw u baw u faw u dɔgɔninw u ka se k'u ta. N bɛ ka min fɔ fɛn ɲuman tɛ tɛmɛ nin kan parce que ni sɔrɔdasiw y'a faamu k'a fɔ ko u kɔ mɔgɔw hakili b'u denw na k'u denw dɛmɛ je crois que a bɛ courage tɔ don la je crois que bi ye don ye an ka sɔrɔdasiw Mali sɔrɔdasiw k'u remercier parce que sacrifice tɛ yen ka tɛmɛ k'i yɛrɛ nin di walasa ka tɔw kana u b'u k'u nin di don o don walasa ka anw kana an man ka ɲinɛ o kɔ. Je crois que ni an bɛ se ka fɛn min kɛ ka tɛmɛ nin kan yɛrɛ an k'a kɛ parce que u n'a ka kan mɔgɔ min bɛ a nin di walasa ka jamana kana sara t'o ye nin tɛ sara ye. Kalan sɔrɔli o ka ɲi minɛn dir'u ma o ka ɲi olu de sisan olu de ka kan ka wuli sisan k'u cɛsiri ka se ka baara kɛ ka se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye parce que sisan a bɛ kɛ olu de kɛra soutien de famille ye sisan olu de jɔlen bɛ n'u somɔgɔw ka musakaw ye sisan sigi ka sigi yɔrɔ kelen u tɛ fɛn di mɔgɔ ma nin ye dɔrɔn ka sira de d'u kɔrɔ ka minɛn d'u ma a tɔw yɛrɛ ka wuli u ye kalan mun kɛ ka se k'u waleya. Kalan in kɛra maa minnu kunna u ka kuma lasela y'u ka nisɔndiya yira ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko kalan in bɛna kɛ sababu ɲuman ye min b'a to u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ nafa ka tila k'u bangebaaw dɛmɛ du musakako la ani tuguni ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔnw ma minnu ye kalan in kɛ walasa u kana taa sɛbɛn in bila so kɔnɔ ka kɛ soparina ye a ka kɛ baara ɲini sira ye. Kalan in an y'a kɛ an ye faamuyaliba sɔrɔ a la vraiment a kɛla sababu ye n'an bɛ se ka ko k'an yɛrɛ ye ka sɔrɔ an ma siri mɔgɔ la o y'a nafan dɔ ye bon an fana ye domaine wɛrɛ y'a kɔnɔna na i ko i n'a fɔ an y'a kalan kɛ ka tɛmɛ an kun y'a kɔnɔna na o fana ye faamuyali dɔ ye a ka ca Ala fɛ an tɛna masaw tɔɔrɔ wariko la bilen o fana ye nafaba dɔ ye an fana bɛ se k'o dɛmɛ i ko i n'a fɔ an ye kalan kɛ cogo min na tiɲɛna o kɛla nafama yɔrɔ ye anw yɛrɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ wala bon ne bɛna laɲini min k'o bolo sisan o kana diplôme ninnu minɛ ka taa bila valise duguma o fɛn tɛ Mali ka gɛlɛn o ma donc diplôme dil'o ma o ka wuli o ka baara ɲini n'a ye o kana taa bila so kɔnɔ kalan kɛ kun ye n'i ye papier sɔrɔ i ka wuli ka fɛn ɲini i yɛrɛ ye mais n'e ye papier sɔrɔ ka taa bila so yɔrɔ nafa tɛ kalan na donc o ka wuli ni papier ye an k'an gɛrɛsɛgɛ yala a ka ca Ala fɛ an b'a sɔrɔ fana. Ni baara ɲuman ye min musaka bɔra Banque mondiale kun maaw kan ka misali ta o kan walasa sɔrɔdasi minnu tanyala kɛlɛ la k'u denw ɲɛji cɛ ani k'u lafaamuya k'a fɔ k'u bangebaaw tora fasoko de la k'u ma to yɛrɛ kura. Tabarikala ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana kibaruyaw la hali bi min ye Mamudu Diko ni ale diinɛ ɲɛmaa ye a ye tɔn dɔ sigi n'o ye Semence ye tɔn in kun ye ka jɛrɛba boloda jɔkunlaba na jɛrɛ mun kun bɛna taa kɛ kɛnɛba dɔ sigilen ye ka ɲɛfɔli kɛ u ka kungilenna dɔw kan ni Mali funɛkɛnu nka ka kɛ ni dusukun kami wale min kɛra juma don n'o kɛra sababu ye ka Mali sɔrɔdasi caman bunɛ o ni la Mamudu Diko n'a jɛw y'a kanu ka wale ŋɔni bɔ a dɔgɔkɔrɔ jamana bonya ani maa minnu ni binna o bonyaw kama kosɛbɛ nka u ma wuli ten gansan sabula Mamudu Diko ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka dɔ a ka hamina dɔw kan ni ka duwawu don kɛ maa minnu tanyana wa a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamana faamaw ma k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa k'a dɔn jamana bɛ se ka basigi cogo min na kɛwale dɔw bɛ u kana to u ka kɛ furuku ye sabula ba degunnen bɛ cini kɛ an ka jamana kɔnɔna la a ye nin dantigɛ ninnu kɛ an bɛna taa daɲɔn ni baɲɔn jɛnɛpo olu ka kuma galama na Nef TV cɔ a la an ka jɛ k'a lajɛ. Anw ka jamana in tɛ résignation jamana ye. Nous ne sommes pas un peuple soumis. Nous sommes un peuple résistant. An tɛ maaw ye maa minnu i nana dɔrɔn k'u nɛgɛ k'u minɛ k'u mara jamana in t'o ye maa o maa nana jamana in na i ye espace de mara ka farikolow mara nka hakiliw i ma se k'u mara parce que nous sommes un peuple résistant. Nous ne sommes pas un peuple soumis. Vraiment, c'était le thème que j'avais préparé. Nyemi labe. Nin mba fene ni ndeu ni modeu. Nga funyana. Parce qu'on veut nous pousser à la résignation. Ka jamana deun ka blanguna. Ka fo ko min vlenie anga yere to ko imboloti. Anga jamana toyi.
sommes un peuple résistant. Ante mɔgɔw ye maa minnu bɛ sigi dɔrɔn ni ko o ko kɛra o bɛ bɛn an ma anw bɛ se ka mara k'an kolo k'an kɛ fɛn bɛɛ ye jamana in t'o jamana ye dɛ ayi maa min ye a yɛrɛ mara ka maa tɔw mara o de ye empire ye o tɛ maa ye maa min bɛ se ka kolo k'a bila ten o de tun bɛ n bolo ni jamanadenw ka partager dusu min ka kan ka k'an na hakilina min ka kan ka k'an na ka ɲɛsin an ka jamana ma parce que nin min filɛ nin ye nin tɛ se ka to sen na nin bɛ se ka to sen na o don an kɔrɔ maa 100 ni kɔ olu de sara bulu kisi kunun maa 54 u ye min fɔ ye n'o tɛ n y'a fɔ cogo min na ŋunuŋunukanw y'a jira k'a fɔ k'a ka ca n'o ye alors ninnu b'an da la k'anw yɛrɛ kana an kana kuma minnu bɛ nin na k'an n'u kana kuma k'a f'i ɲɛna i ni maa kana kuma o tigilamɔgɔ i tɛ s'a la min ko i n'a kana kuma o fana tɛna a tigi kɛlɛ o kuma o bɛ mun ɲini qu'est-ce qu'ils veulent olu b'a fɛ anw ka jamana ka kɛ jumɛn ye jamanadenw n'u kamana gannen don u hakili wulilen don u bɛ filan na maa si t'a dɔn bi sini bɛna kɛ cogo di mais o jamanadenw ko armée bɛ bɛ olu de kɔnɔ olu bɛ cogo min na armée bɛ kɛ ten de o ni jamana b'o cogo la o armée tɛ se mɔgɔ la o t'olu ka faute ye o t'u ka kolonya ye ayi u ye jamanadenw de ye ils sont l'émanation de ce peuple mais peuple bɛ cogo min na o bɛ kɛ ten de faut pas leur demander l'impossible non ils ont tout donné ni maa min y'a ni di a ye fɛn bɛɛ di foyi tɛ ni kɔfɛ mais o tigilamɔgɔw bɛ taa k'u dogo n'u sara mɔgɔ tɛ bɔ a kalama yɛrɛ a tɛ lakali yɛrɛ c'est pas la façon de faire un pays jamana tɛ se ka dilan o kan jamana tɛ se ka k'o ye jamana kɛcogo t'o ye mais ce n'est pas une gouvernance bon sang kibaruyaw la an ka jamana kɔnɔna la fana min ye bi tɛnɛ novembre kalo tile gale 2019 kɛnɛ dɔ fana sigira i k'a dɔn an ka jamana faaba kɔnɔna la min ye kulu sanfɛ a bɛ tali kɛ amarapu maaw ka kɛnɛ na olu ni minisiriso min ɲɛsinnen don kuranko ma o bolofara dɔw bɛ yen u ye hakilina dɔw sigi hakilina min bɛ tali kɛ dugutagako ani ministère de l'énergie ka fɛn bolofara dɔw bɛ olu la taacogo jamanaw la ka bɔ o nɔ na a bolila ninnu bɛɛ lajɛrɛlen kanan na a kɛnɛ kanan na fana anw ka kibaruya ɲinanw tun bɛ Awa Kulubali n'a ka jatala Bakari Konɛ u ye u ka kuma galama tɛngun Nakanji Konɛ o min ye amarapu ɲɛmaa ye ka taa se fana David Lasuma ni o ye IAFA o fana ka maa ye ale ye kumaw lase nansarakan na a bɛ bayɛlɛma o ye bamanankan na an k'u lamɛn bi lajɛlen in kun bɛ an kɛ baarakɛminɛn dɔw de kan c'est-à-dire que ta dɔw de b'an bolo mais donc mɔgɔw bɛ baara kɛ n'a ye mais ta ninnu tatɔ ka yaala n'u binna u bɛ se ka kasara lase mɔgɔw ma hali n'u ma bin n'u tununa n'u sela yɔrɔ la u man ka se yɔrɔ min na o bɛ se ka kasara lase jama ma donc pour que k'o tanga an bɛ dabali ni fɛɛrɛw de tigɛ ka laadaw sigi walasa n'o laadaw timɛnna kasara kana se mɔgɔ ma baasi kana se mɔgɔ ma a kɛ k'a kɛcogo la minnu fana b'a kɛ ka baara kɛ u mago ka ɲa n'a ye k'a sɔrɔ a ma tiɲɛni kɛ donc o baarafɛnw de n'u y'u ta ka bɔ yan k'i bɛ taa n'u ye yɔrɔ la fo k'u kɔlɔsi min bɛ bolifɛn boli o a kɔnɔfɛn yɛrɛ o ani sira cogoyaw fɛngɛ nɔ olu bɛɛ de bɛ jate minɛ a kan ka don bolifɛn suguya minnu kɔnɔ olu bɛ jate minɛ kɛrɛnkɛrɛnli minnu kan jateminɛ minnu kan ka sariya minnu kan ka sigi sira kan walasa kasara kana don a ko la olu bɛɛ de bɛ jate minɛ donc ni sɔgɔmada in na baaraw bɛ o de kan an bɛ tile 4 k'a la mais o de an ye
fɛn dɔw sɛbɛn ka ban c'est-à-dire an ye sariya dɔw laada dɔw sɛbɛn ka ban donc o laadaw an bɛ n'o de jira sisan comme agence internationale de l'énergie atomique mɔgɔw yɛrɛw bɛ yan donc u b'anw kɛ anw ye laada minnu sigi o ni olu yɛrɛ ye laada minnu sigi o ni diɲɛ fan dɔw la laada minnu sigilen don an bɛ n'o bɛɛ de siŋɛ k'a lajɛ yala fɛnbaw ta jɛ wa yala an ta dafalen don wa ɔ ne ye sɔrɔ ni fiɲɛ minnu b'a la an b'olu lakili ni fiɲɛ yɛrɛ ma sɔrɔ a la ɔ a bɛ fɔ k'a fɔ an ka baara fana a bɛ se ka kɛ a ka ɲi Mali kɔnɔ mais hali n'a laada bɔla kɛnɛma fana a ka ɲi. N'o tɛmɛna ka bɔ yen jɔakun tɛmɛnen ninnu na an ka kibaruya fagama dɔw fana bolila kosɛbɛ ONG Taaɲɛ n'o ye baɲumankɛtɔn ye mun bɛ denmisɛnninw ka hakɛw kɔkɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnnenya den musomanninw ni musolakaw yɛrɛ Mali ni diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ye i k'a dɔn kunnafoni di ni lafaamuyali kɛnɛba dɔ sigi Kolokanikaw fɛ yen u ka baaraw karavaninw ni kundonw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ min ye ONG Taaɲɛ ɲɛmaaba ni o ye Agnès Ɲare an ye an ka kuma galama tɛngu ale la ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ONG Taaɲɛ yɛrɛ ka haminaw ale bɛ ka baara kɛ yɔrɔ mun na ale bɛ cɛsiri ni wulikajɔ mun na an ka jɛ k'a ɲɛsi lamɛn. An nana Kolokani hukumu min kɔnɔna la o ye den musomanninw olu ka hakɛ sabatili k'u ka den musomanninw lakɛrɛnkɛrɛn k'u to ka kalan kɛ u kana furu joona o don kɛrɛnkɛrɛn de sigilen bɛ n'o ye octobre kalo tile 11 donc an nan'o de ɲɛnɛmaya Kolokani n'o tɛ an ye fɛn caman caman kɛ an y'a daminɛ kabi octobre kalo yɛrɛ jɔra ka tɛmɛ tile 11 ka tɛmɛ an ye ko caman caman kɛ mais a kuncɛli baara de o de nana kana kɛ Kolokani yan nɔ an ka laɲini ye den musomannin k'a daminɛ kabi biba dɛbɛ la fo ka taa se san 18 na an ka laɲini ye k'u ka don kalan na k'u tɔgɔtɔ k'u furakɛ k'u ka hakɛw bɛɛ sabati fo ka taa se u ka furu tuma ma n'u ma san 18 sɔrɔ u kana bɔ école la u kana jagoya furu donc n'i ye mɔgɔw kunnafoni o ye anw ka baara de ye ka gɛrɛ i la k'i kunnafoni walasa i ka taabolo ka yɛlɛma n'i ma mɔgɔw kunnafoni dɔw bɛ yen ko dɔw ka d'u ye mais u t'a ɲɛdɔn mais an ye mɔgɔ caman sɔrɔ k'u la kunnafoni vraiment filɛ don min na ko bi n b'a fɔ ko an ka laɲini hali n'a sɔrɔ sigidama 100 o 100 an ye 60 ɲɔgɔnna sɔrɔ. An bɔlen kɔ jamana kɔ kan an bɛ segin ka na an yɛrɛ fabara ka na kuma aw ye an ye jate dɔw minɛ bi k'a dɔn k'a fɔ garibuya ale bɛ ɲini ka bɔ a hukumu kɔnɔ kabi lawale garibuya ye laada ye min bɛ kɛ minɛ dɔ kɔnɔ nka sisan a jate minɛna k'a fɔ a kɛlen don jɔnya ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ la sabula fununkɛni min bɛ d'u ma u ka kalanw kɛ den tanganenw u b'u bila farikolola baara sugu bɛɛ lajɛlen na u yɛrɛ bɛ bila ka kɛ dɔw ka nasɔngɔ ɲinina ye wa n'u ma wari sɔrɔ ka segin so a tɛ si u la ka na o de la u caman bɛ kɔlɔbɔ la bolifɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ daw ka n'a la jamana kɔnɔ o kasaranta tɛ fura jumɛn bɛ sɔrɔ a la fana an ka kibaru in na Awa Kulibali ka fara a ka jatala kan olu y'u ɲɛsin o baara ma min sɔrɔ olu la o filɛ aw ye. Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ garibuya ye kɛwale ye min kanunen don ni ɲangili t'a la barisa n'i y'a ta k'a lajɛ an ka laadaw la ɲɔgɔn dɛmɛ sira dɔ don sɛgɛsɛgɛliw y'a jira an na k'a fɔ garibuden minnu bɛ yaala ka delili kɛ n'i y'a ta bakuruba la a tila bɛɛ ye morikalandenw de ye u si b'a ta san 5 ka taa bila san 17 la tuma dɔ la u bɛ bila ka na ka bɔ an ka togodaw de la ka na di karamɔgɔw ma faaba kɔnɔ yan u somɔgɔw fɛ se caman tɛ minnu ye u bɛ bila ka na walasa k'u ladon ani k'u kalan diinɛ la nin kɛwale min ye nin ye a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se denmisɛnnin ninnu ma faaba kɔnɔ yan fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka tigɛ walasa ka garibuden ninnu lakana walasa ka jaabi sɔrɔ an ka ɲininkali ninnu na an yaalala ni ka an ka kuma galamani sigi mɔgɔw da la k'u hakilina sɔrɔ. Bon ne kɔni bolo tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛta tɛ karamɔgɔw k'a jate minɛ quoi u ka se ka mesure ɲɛnama ta denmisɛnninw bɛ se ka kalan cogo min parce que n'a fɔra b'i den bɔ so k'a bila ka na a kana kalan a ka taa sira wɛrɛ ta tiɲɛ na o ne bolo o tɛ sira ɲuman ye quoi o tɛ ko ye bon denmansaw fana kan k'u hakili to a la de e mun b'i den bila ka taa di karamɔgɔ ma i kan k'a gɛlɛya a bolo de i den ma taa ko wɛrɛ kama a taara kalan de kama i k'a ka besoin di karamɔgɔ ma walasa a k'a ka kalan kɛ ne bolo o de ɲɔgɔn tɛ quoi a denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ kɛ sira kɛrɛdaw la fo motow b'u tan ou bien mobiliw b'u tan o bɛɛ lakanabaliya de u ka droit k'a ka assumer quoi vraiment k'u fana lakana u bɛ se k'u ka kalan kɛ cogo min. Ne kɔni bolo an kan ka association dɔ de former pour que ka garibudenninw ladon u bɔ kɛnɛmana la an ka miiri k'u ye waliden ye n'anw ye kare kɔnɔ hali n'a kɛra dɔrɔmɛ ta ye an ka d'u ma u ka dumuni san ou bien an k'u gɛrɛ an na an ka dumuni d'u ma barisa walidenw de don ne kɔni bɛ conseil min di minnu b'u den bila ka na kalan na yan nɔ karamɔgɔw bolo u k'u don t'u bolo
u denw ka lamɔko ɲuman k'u bolo sinon n'u y'u bila ka na Bamako duguba kɔnɔ yan yɔrɔ la u caman bɛ kɛ zon ye dɔw bɛ kɛ dɛlɛnkan ye basa a kun ye karamɔgɔw de ko ye quoi karamɔgɔw t'u denw minɛ ka ɲa u denw maltraité dɔw yɛrɛ tɛ fini yɛrɛ sɔrɔ hali ka don u kana. Garibudo dɔw y'a jira an na k'a fɔ olu ka kalan wagati ani u ka yala wagati bɔlen no ɲɔgɔn na. An b'a ta 14h ka taa bila 16h. Sufɛla fana an bɛ kalan. An b'a ta fitiri waati ka taa bila 20h. An bɛ taa dumuni yaala n'an nana tuguni an bɛ dumuni kɛ an b'a ta fo 22h an bɛ da. Aw bɛ dumuni kɛ so ou bien aw bɛ mun sɔrɔ kɛnɛma aw b'o de dun? Ayi an bɛ dumuni kɛ so de. Aw bɛ dumuni kɛ so de? Awɔ. Aw ka karamɔgɔ bɛ fini san aw ye a bɛ samara san aw ye? Ayi dɛ an yɛrɛ ba san an yɛrɛ bɛ taa wari yala ka san. Jateminɛw y'a jira an na k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi nin kɛwale in bɛ ka dankari denmisɛnnin ninnu ka lamɔ an'u ka siniɲɛsigi la barisa garibuden ninnu caman bɛ balo la lahalaya kolonba kɔnɔ lahalaya gɛlɛn kɔnɔ. Garibuya an ka hakili to denmisɛnninw na kosɛbɛ u bɛ se ka ladamu cogo min na n'an bɔra o yɔrɔ la an bɛna seko ni dɔnko bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ye seko ni dɔnko jamanaba ye o de ye hukumu kɔnɔna la wulikajɔ caman bɛ kɛ o hukumu kɔnɔ ni sibiri tɛmɛnen min ye k'a dɔn seko ni dɔnko tigilama dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka jabɔ dɔ yɛrɛ baara kundoniw kɛ min yɛrɛ cogoya dara ko Afro Star 22 u ye kunnafonidilaw wele ka se ka taa a baara in cogoya ɲɛf'u ɲɛna ni u ka hakilina ye min ye nin ja ko fɔta in kan seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana kɔnɔna la Umaru Tarawele ka fara Christine Abat Dara kan olu tun bɛ u ye min sɔrɔ a la an ka jɛ k'o lajɛ. Filimbola kuntigi maa 12 olu de farala ɲɔgɔn kan ka ni filimi kura in labɛn kɛ n'a tɔgɔ ye Afro Star 22 ye a ko labɛnbaw ka fɔ la k'a tɔgɔ dara farafina artisiw cɛsirilenw la mulu ye u seko ni u damariya kɛ an ka faso ye. A kɔrɔ ye farafina artisi minnu bɛ u batu u ka u faso ye u ka commune ye film titri dara olu de la et puis olu de fana bɛ film kɔnɔ. Hakilina nana cogo min na parce que université conservatoire art bɛ kalan université min na Mali la a écoleden caman bɛ yen u nana école de la a jaru yɛrɛ ka na mais i b'a sɔrɔ yan'u kana u somɔgɔw a man di u si somɔgɔw ye u kana kalan kɛ école la parce que u bolo artiste dɔrɔn de bɛ bɔ yen artisiya ye kolankolon de ye donc somɔgɔw a man di somɔgɔw ye donc idée bɔra yen nɔ de o idée de la comme écoleden caman bɛ yen u ka histoire ye kelen en gros pourquoi en tant que filmier ka essayer ka mɔgɔw sensibiliser n'a ye. A yirala k'a fɔ ko ni filimi bɔli la wele bilala Mali filimi bɔla ani caciri bɔla dama de la k'u bɛɛ ye malien ye. Ni filimu Afro Star 22 la jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ maa min bolo o y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaya jara ale ye sabula ko filimu Afro Star bɛ boli fɛn min kan ko n'ale ka histoire ka surun. Afro Star 22 bɛ kuma histoire min kan o histoire ni ne yɛrɛ ka vie personnelle histoire bɔlen no kojugu. Film na Arama Soba pour que ka kɛ dɔnkilidala de ne ka vie réelle la art furadama diyara ne mais ne somɔgɔw kun tɛ fɛ ne ka art kɛ. N bɛ se k'a yira non seulement jama la k'a fɔ ko métier d'art baara lankolon tɛ et puis n bɛ se k'a yira n somɔgɔw fɛnɛ na k'a fɔ ko n ye baara min choisi ko baara ɲɛnama de don. Ka fara o kan an bɛ aw ladɔnniya ko ni filimi in na rapɛriw fana sen donna na. Tɛmɛ diɲɛ kɔnɔna na artiste ba caman bɛ rappeur yɛrɛ dɔrɔn tɛ artiste ba caman bɛ yen nɔ à un moment de leur carrière a tila bɛɛ ye film tourné ni mun ma jouer film na i b'a sɔrɔ film producteur ye ou o kɛra film coproducteur ye quelque chose comme ça ou bien a kɛra film réalisateur yɛrɛ fɛngɛ yɛrɛ donc c'est pour dire que musique ni cinéma cɛ an bɛ se k'a fɔ pas kelen de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mais fɛn fila don différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ u kɛcogoyaw tɛ kelen dɔnkilida ale ni film tourné fɛn kelenw tɛ mais hali n'a bɛɛ art ye a bɛɛ seko ni dɔnko ye. Ni filimi Afro Star 22 a musaka bi jɔ sefa wari miliyɔn 40 de la wa ko cakɛda min ɲɛsinen don cinéma bɔko ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye Centre national de la cinématographie du Mali olu ma to kɔ a ko la. Producteur 12 ka fara ɲɔgɔn kan ka cinéma dilan o ye ko barikaman de ye o ye ko min don a ye man di
mais an filɛ k'a ye a kun fɔlɔ ye nin ye Mali la an k'a ye producteur 12 ka fara ɲɔgɔn kan ka cinéma kelen dilan ani k'a dilan ni maaw ye maa minnu n'u bɛɛ lakodɔnlen don a bɛɛ ye acteur babaw ye o kɔrɔ ye ko miirina kura bɛ Mali jadilannaw na miirina ye jumɛn ye o ye kafo ɲɔgɔnya ye ka kafo maaw ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɔni b'a jira de k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye koba ye o b'a jira n na k'a fɔ sira de jɔlen filɛ an kɔrɔ nin sira min n'o bɛ se ka an bɔ nɔgɔ la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin filimu in Afrostar 22 ale lajɛli bolodalen don ka bila juma nata ma n'o bɛna bɛn novembre kalo tile 8 ma san 2019 babɛnba la. Tabarikala an badenw fɛn o fɛn daminɛ mana ɲɛ a ka ca Ala fɛ a laban ko bɛ ɲɛ an ye kibaruya minnu daminɛ aw ye kabini nɛgɛ kanɲɛ 21 cɔyi nin y'o baaraw seli y'o kuncɛyɔrɔ la an nisɔndiyalen y'a lase aw ma wa aw minnu bɛ k'an filɛ hakili la aw fana ye nimisi wasa sɔrɔ aw ka to an filɛli la nin ye don o don ye sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 cɔyi an bɛ kibaruya di aw ma bamanankan na ni Ala ni kira sɔnna sini nin waati kelen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kibaruya kuraw di Ala ka su hɛrɛ d'an ma.